Fais ouais, ça. Non, tu auras du même ça. Non, tu auras du temps, tu auras bien. Tu pourras bien, tu vois là. Non, Jimmy Kurobanga, tu auras bibi, n'a pas de boum, so, madame, Kabakudu. Kuradona. Non, Kabakudu, voilà. Hein? Non, tout. Ay, mango est ganga bouche. Ah, au courant, on a droit ganga bouche. Non, il y a pas de marque à la banque. Non, mais je sais. Si vous travaillez là, comme ça, vous allez vous connaître mon monsieur Kapato. Ah, pana. Mais ne pas d'autre. Et check ça. Non, bon, on va te tout non, puis on va te enclarer dans un coup bel. Oh, il s'est qui pana ou bien? Non, tout, puis on va te la barre de banner. Ande caché. Non, tout. Attends. Ah, ça. Dans le nom. Non, on va te tout. Ne pas de il fait ça. Voilà, on va te le battre. Non, non, ma chendo. Mindo. Ma cheye ra ma so. Asha. Non, ma cheye udalla. Akai bulwa ba akai. Ai non, ma check ça. Ouais, ni mo gonna ne. Non, ma cheye chago tu no sa ube. Check ça. Ouais. Kana mone bona sa. Ah, mone bona ngache. non, ma cheye tu. Oh, ngat. C'est pas. On est bas, ça va? Calme-toi. Regarde. Ouais, bosse la donne ça. Calme-toi. Regarde. Mais toi? Nana. Non, vraiment, Nana, n'est pas mon chou. Calme-toi. Nana, toi, quand tu es passé, n'est pas mon chou. Si les flancs sont voilà, arrête toi de Nana. Mais si bon, Nana, toi, quoi, bon boulot tout. Ouais. Sinon, calme-toi. Mais à cadrer du coup, on a ni ça, on a tout le monde. Ouais, sinon, pas de même. C'est n'est pas trop check ça parce que ne fana friend n'enti du on a baro du tout voilà. C'est ce qui va calama. Parce que ne ka ko era friend ngate n'enti du ko chama na saka nyana mo kwa. Sinon ngate ne fana friend ne check ça ne ma ne. Ma gorwa chama ka dana ben ka jeno chama be no wa dana ben ni check ça ga du ngona. Sinon ka dia nga nyondo du ngona na kwa. Sinon pas nwendi. No yere iti kuma iti yele mo fe o pani nu ube ma shuri. Hein? Mais comment faire? Non, tu es au moins un homme qui n'a pas fait ça. Non. Atramini, ni kawa ko ere, ni ko ejina ko sare. Ka ko kere jira ko ere, hein? Engache. Agarai. Che. Kata muso no fe ni boli bisi. Nti da mine ni bile fo. Na repta ko. Boli be fe mu na ma o ko. Tiens, what do you want to say in the town? No, I am tattooing a second a bear or life. Tiens, toi, for an away. Let all call you and I'm on a favor phone with away. Tiens, toi, for an away. Nana. Ah, Nana, if I could get away. I tell you, Nana, to watch a matter away. Made him like a lawyer. Tiens, I go on cut me. Never you through a man. Well, get a man only to walk on and I could get away if I had to a man. On a tower. Ni kamu gore aso matunu ka banya gora ta anjo me sasa we atram ni kamu gore ah ni ko ni kamu gore na jiro nyo ko
Ni zin dana bi. Ife da fune na bibi no ko mo dun no ro bu no bata. Min de mere de. Mais a kana ko ngan di da awo no bane piu. Ta ko won na won. Ni ko no wale sa ni ko mais nga dama la man ni ko. Esi ni dira mor kala ro ni ta kala ga sel damna. Ni ti so sel ma fuy. Ha? Weri. Ina sel go nyen ko. Ne dara kar mo ro fi o gan dige sel suran fi ona wa ma. Idan ko yin zai dama bi de. Ni ko to la bi. Esi ni rem na muso tabi. Ni ko ngele fi to ni ta mo pere ni ngel ta ko dola. Ngelo dama. Ni dabala bana jɛnɛtigɛ la cɛ diɲɛ tɛ dɔ ka ban koyi n'a kun fɔra ko nin bɛ kɛ ne cɛkisɛ la diɲɛ kɔnɔ est-ce que ne yɛrɛ kun bɛ da la yɛrɛ han cɛ diɲɛ sɔgɔda caman ye dɛ o de y'a to karamɔgɔw bɛ to ka waati ni fɛnw k'an kunna an tɛ karamɔgɔw lamɛn cɛ kabako k'o bɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ mina sa han ni mɔgɔ ko y'a fɔ ne cɛkisɛ ɲɛna ko ne ka fara ni muso in na ou bien ka ni muso in yira ne na ko nin tɛ tata ye ne kun tɛ da la diɲɛ kɔnɔ han o kuma na an ka sabali o de ka fisa bamananw ka kuma don a fɔra ko toni mɛ min ka fɛn t'a la a kumɔ mais ne wulu t'a kumɔ don o don i b'a dɔn k'i fɛn t'a kumɔ dɛ ne ma jinɛ t'a kumɔ nin ye sa han nin ko in kɔni kɔrɔ an ka sabali dɛ tellement que n yɛrɛ ko yɛrɛ kɛra kamanaguwa ye na fo n bolila yɛrɛ de ka taa kɛ n ka sabara ni taba kelen don sabara yɛrɛ la fɔlɔ yɛrɛ han an ka sabali ne yɛrɛ kɔni ne bɛna bɔ cɛkisɛya yɛrɛ la pewu ne bɛna bɔ cɛkisɛya yɛrɛ la pewu bon n t'a dɔn n bɛna taa dugu alimami fɛ yen a ka tɔgɔ dɔ danna ko ni cɛkisɛya ko bannen pewu o kumana an ka sabali de ka ɲi ne kɔni tellement que ne bolila ne yɛrɛ ɲinɛna ne ni Saka ma se ka ɲɔgɔn ye n bɛna lajɛ ka Saka lafaamu quoi n'a sɔrɔ k'an ka kuma lafaamu tɛ ne kɔni nin y'a bannen ye. Ouais, ça va. Por passer là. Ouais, tu étais. Mais à quel point tu tournes? Non, tu as vu tout le je n'ai pas dit comment faire pour moi. Mais on a savoir quoi. Savoir les gains. Ni kɔlɔsi ni furukeya i bɛ wurudi fana na mɔgɔ mun tɛ sɔn ka taa wajulikɛyɔrɔ la hali bisimila yɛrɛ mana fɔ i bɛ wuli ka bɔ yen nɔ o kuma mun y'i sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di an ka karamɔgɔ la o de don sa o bɛ to yen sa musodeni ka kɔkɔ cogo di ni boli tɛmɛna ne ma ne ye ɲininka dɛsɛ ne ma ye n ka cɛ sabali muso ma ye dɛ ka sabali cogo di muso ma ye a kɔni ka di ne ye i ka sabali quoi sa a ye mun de fɔ e ye mun de fɔ a ye sa mun ye e boli ta mun ne bɛ fɛ ka dɔn mun ye e yɛrɛ boli tɛ quoi ou bien n'i dɛsɛra la i t'a fɔ ne bɛ taa kama koyi parce que jɔ fuya ninnu ne t'a la quoi Saka sabali dɛ e ma dɛsɛ n'a fɔra ma a to dɛ ani e taara mun kɛra tellement que ko yɛrɛ ne sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn hali tɛ yɛrɛ dɔn ko tɔgɔ kelen min na fɔlɔ ko jumɛn ye sɔrɔ n yɛrɛ b'a karamɔgɔ ye mun bɛ se ka tɔgɔ ko la ko jumɛn ye sɔrɔ ne y'a ko ye sa dɛ ka ko tigɛ tigɛ ko ye dɛ voilà papa ye mais a don ni tɛmɛnen na ni boli yɔrɔ ma diya bon disa k'a tɛmɛna mɔgɔ fila ko i taara i n'a fɔ ko n bɛna n ka ci fɔ a ɲɛna bawo ko a ɲɛ tɛ ne na wa bon ko ne ni doni min ɲɔgɔn fɛ simisitigi wa don est-ce que simisi tun t'e la awɔ simisi tun bɛ na voilà simisi tun bɛ la ko bon ko ale kabini de y'o de la quoi i ma k'o de ka d'a ye k'o de ka d'ale mais e cɛ min ye jo fu i bɛ turu mun na non
n'a fɔra ko dɔw b'u yaya adamaden dɔw b'u don mɔgɔ n'u pɛri métier han ne bɛ k'e ɲini depuis tile joli i tuni ka taa furukɛ ni kɔlɔsi ta ka fɛn han Siaga sabali sa a bɛ kɛ cogo di cɛ kɔni b'a dɔn ka cɛ manifa mana taa muso n'a ye manifa wɛrɛ fɔ tellement que i bɛ voilà problème foyi cɛ jɛnatigɛ de ye nin sa n'a ma sɔn dɔ bolo a bɛ sɔn dɔ bolo i b'a ye ah ouais jɛnatigɛ a bɛ sɔrɔ fan jumɛn sa ne bɛ taa kama sisan bila ka suma teri ka jugu fɛn min yɛrɛ ɲɛ b'e la k'a sɔrɔ a ɲɛ b'e la kojugu a ɲɛ bɛ ne na k'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma e ɲɛ t'a la non to yen nɔ mɔgɔ bɛ ɲini jarabi quoi ah non o jarabilen don o si bɛ n'a tɔmɔ na tu bila ka suma de a fɔ ne ma ko si bɔnna a tɔmɔmina de kɔnɔ o de y'o bamananw ka kuma tɛ yan han e tun ka cɛ mais i cɛ kun bɛna fɛn na dɛ han ni n ko bɛ fɛn fɔ joona Siaga a bɛ kɛ problème foyi t'a la e kɔni ka to i ka wurudi ɲini ka fɛn na ne bɛ taa nin ko ɲɛɲini wa an sabalila koyi ne bɛ taa nin ko ɲɛɲini bon an kɔni an kun di karamɔgɔ lamɛn mais bi bi in na an bɛ karamɔgɔ lamɛn an ka to ka karamɔgɔ lamɛn an ka wajuliw lamɛn o de ka fisa to karamɔgɔ lamɛn na bani e ka to karamɔgɔ la taa kan ah sinon a kɔni ɲɛ b'i la a ɲɛ bɛ ne na non a ɲɛ b'i la kojugu non a kuma n ye mɔgɔ in cogo a kuma a y'i kanu tellement que n'a bala k'i tɔgɔ fɔ n ye boli min kɛ n ka cɛ han donc e kun bɛ o de fɔ ne ye non mais a bɛ kɛ cogo di kan bɛ ala ka barika b'i la ne bɛ taa nin kama san han non Siaga non ne yɛrɛ sɔn nin ye o e ka bali bon ala ka sɔn de an ta ye ala ka sɔn de ye quoi i m'a ye ouais k'an bɛ fɔlɔ i y'a faamu an b'a kɛ ten k'an bɛ voilà bɛɛ ka wurudi la koyi i y'a mɛn dina Siaga bɔ fili la n'i y'a bɔ fili la o kɔrɔ ko ne cɛkisɛ ta ye kanu a fɔra ko mɔgɔ ni teri ma ka ɲɔgɔn kɔ bila mais o kelennin m'a kɔ bila nin kelennin na dɛ i m'a ye parce que a ye mun da nin kan f'a k'o ɲɔgɔnna da Siaga yɛrɛ awɔ n t'a bɔ fili la fiyewu ça va ni balamuso ye o de ko don hakɛ to voilà ça va ko ka ɲa tu vois n ye kumaw mɛn dugu kɔnɔ yaya n ye kumaw mɛn n terikɛ ye kuma dɔw fɔ n ye donc bamananw ko kuma kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye quoi i m'a fɔ ma bon n'a y'a ta k'a lajɛ sisan bon i nɔ tɛ jarabi ka baara don ko e yɛrɛ tɔgɔ ye di fɔlɔ tɔgɔ Nana Allahu akbar ne kun bɛ sogo Nana tɔgɔ de la mais ne kun ma deli k'a ɲɛda ye fɔlɔ han bon est-ce que b'a dɔn quoi komi an b'a ko in kɛ cogo min na ka ban komi ko in bɛ nin kan a bɛ ne nin kan cogo min na donc bamananw ko ten ko jarabi kɔni n'a nana e seko tɛ ne seko tɛ quoi donc an b'a jateminɛ ka ko ninnu kɛ cogo dɔ la ɲɔgɔn bolo quoi i yɛrɛ kunkolo birilen don an m'o faamu ma jigin i la o i seko tɛ jarabi ka baara don n'a nana dɔrɔn fa bɛ wuli mɔgɔw de la tu vois i bɛ to fɛn de la quoi ma ye mais an mi fɛɛrɛ sɔrɔ a la quoi maya i kelen nɔ tɛ i y'a jongle Allahu akbar ite kaba ya a tunna da aw tɛ ne si dɔn muso ko malama suma can dɔn cɛkisɛ Siaga jɔ a bɛ cogo di cɛkisɛ e ja e malam bulu n ye mun malam wuli a kɛ Siaga kada mun bɛ yen mun bɛ Siaga i kamana guwame tan i bɛ k'i dogo an ka teriya ka kɔrɔ nin ma
non vraiment ne yɛrɛ kɔni m'o dɔn mun bɛ e bɔra fagalikɛ yɔrɔ la e bɛ se ka ne bila ka taa fagalikɛ yɔrɔ la cogo di hali mɔgɔ t'i jugu bila ka taa nin yɔrɔ la Saka bon ne fana bɛ nin kɛ ni y'i ɲininka ne ye ko action cogoya ni bɛɛ yɛrɛ la walasa i bɛ se k'a faamu wa ne bɛ se ka min faamu e m'a fɔ k'aw bɛ ne nɔfɛ yan kabini a yɔrɔ la ne m'a fɔ n ka a ɲɛ b'e la k'a sɔrɔ e ɲɛ t'a la o tɛ diyagoya ye wa jinɛ bɛ ɲɛ kɛ fɛn min ye jinɛ ye jinɛ e k'a lajɛ ko bɛna fɔ k'a kɔlɔlɔ kuma la Saka a kɛra baara ye an ka kira ka kɔrɔ nin Saka o kumana a ye n ta ɲɔgɔnna kiliya de a y'o kiliya o de tun b'i kɔnɔ i tun b'i fɛ mun dar'i yɛrɛ kɔ de ka da ne kan Saka e ka sabali bɛɛ ani e mɔgɔ lankolon de Ayisa teriya yɛrɛ la ne kana teriya ko kuma fɔ yan sa kana teriya ko kuma fɔ yan bani kan'o fɔ sa an ka sa e yɛrɛ ne sawura mun na e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni yɛrɛ fo ma ka tɔgɔ kura ɲini mais a ye kun ka fɔ dɔrɔn ko jinɛ de ye k'i ye jinɛ de ye ne kun bɛ da la o e kun ti da la parce que ne yɛrɛ bɛ Saka don maa na so ye min kun ti da la tiɲɛna vraiment teriya kɔnɔ ko dɔ teriya ko kuma in bila sa n'i y'a f'i ka teriya ko kuma in bila mun bɛ non i fɛrɛ la Saka tɛ yan a ka fɔ ne ka ɲɛ kana fɔ ko sa tout terrain ne tout terrain de o a y'a fɔ bani teri adamaden teriya ka gɛlɛn ko dɔw ma i m'a faamu bon i b'a dɔn bɔ to yen sa jɛɲɔgɔnya la i b'a dɔn ko bɛɛ bɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ sabali sa a ka ɲɛfɔ bɛn sa kelen k'a jɔ bɛn kɛ kelen k'a ɲɛfɔ bɛn ko ye mun ye b'a dɔn ko ye mun ye muso ko jumɛn ko ye musoko de don musoko de don a k'a ɲɛfɔ bɛn sa a ɲɛfɔ bɛn ko in bɛ musoko de nɔfɛ a yɛrɛ tɛ k'a ɲɛfɔ est-ce que ne yɛrɛ tɛna taa yɛrɛ ayi non e tɛ ɲɛ sa non a terima fila kɔni ka kɛlɛ kɔni ne kɔrɔ pɛrɛ a kɔni kɛ ka di musoko de non Saka de taga faamu sa Saka taga faamu ne bɛ se k'a faamu cogo di e ye mun kɛ e yɛrɛ ni ko kɛta ye wa Saka n ko nin bɛɛ bɛ teriya kɔnɔna na ne nin fana ma kɛ e tɛna ko dɔw faamu denni ye mun kɛ e b'o nin tɛ ko kɛta ye e y'o dɔn e tilala ka ne bila ka taa mun Saka a ka fɔ ne bɛn a ka fɔ ne bɛn ne b'a ɲininka sisan ne ni e ye ɲɔgɔn faamu cɛkisɛ de filɛ nin ye ka ne bila ka taa den dɔ nɔfɛ o ko kɛra cogo dɔ de la quoi a bɔ man ka kɛ o ale b'a dɔn o ko bɛ kɛ o cogo la ka tila ka ne bila ka t'o la est-ce que o ka ɲi mais tout yɛrɛ e yɛrɛ ka lajɛ sa e yɛrɛ bɛ ko mun bɛ ɲɛ nka a ka ɲɛfɔ ne bɛn ne ɲa bɛɛ don an tɛ fana bɛn ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na 17 o 20 o 23 o fo ɲɔgɔn o fo kɔlɔni o ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na i m'a ye fo a ka jira ɲɔgɔn dɔrɔn kuma don mais a ɲɛ de fɔra e yɛrɛ m'a fɔ k'e dafila bɛɛ don ɲɔgɔn na e tout terrain a ɲɛ bɛɛ de fɔlen de filɛ ne tout terrain bɛn a ka ɲɛfɔ ne bɛn kuma caman tora ne ɲa ne y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na i m'a ye faamu a ka ɲɛfɔ dɔrɔn a ka jira ɲɔgɔn dɔrɔn e bɛ se k'a fɔ donc e bɛ sɔn k'a fɔ ko muso tɛ e kɛɲɛ quoi a muso o to yen sadiri o to yen quoi an ka taa sadiri a na ka taa jira na a tout terrain a ka na ka taa bɛn donc dafɛla in bɛɛ na ka taa fo ɲɔgɔn fo ɲa d'accord non e jɔ sa i y'i bolo de dusu kɛ fɔlɔ bolo de dusu Saka cɛkisɛ mɔgɔrɔ tɔ o ye dalamaga ye i m'a dɔn quoi tout terrain anw dɛsɛ anw sera mɛ ka kuma dɔ o ye tiɲɛ cɛkisɛ taara muso nɔfɛ fɔlɔ donc a y'a fɔ ko ale k'ale dɔ tɔgɔ min ko tout terrain k'ale b'o de nɔfɛ o cɛkisɛ ma sɔn k'o fɔ ale fana ne bila ka taa a tilala k'o kelen de fɔ ne ye tuguni k'ale bɛ tout terrain de kɛ ko cɛ kɔgɔlen ba in ko tout terrain ko a ye dafɛla in bɛɛ don ɲɔgɔn na k'ale bi o de nɔfɛ k'ale nakun de u ye o de b'a la ko munna a ma sɔn k'o fɔ an ye joona sɔnni an ka taa wala an sisan kɔni an bɛ taa de a ka taa jira ayi bɔn an tɛ taa dɛ e de bɛ taa an b'an kɔni m'a yɔrɔ f'i ye n'i tora minnu parce que i m'a dɔn kɔni e bɛna taa yɔrɔ min fɛ sisan maa t'a dɔn mais e ka taa kɔni n'i y'a bili kunna dɔrɔn k'a bɛ ɲɔgɔn dɔrɔn a bɛ ɲɔgɔn a banna hali ma se k'a ɲini a bɛ ye déjà dɔrɔn a kuma a jɔlen ɲɛ b'i yɛrɛ la voilà n b'a dɔn a ka kan e ka dɛsɛ e ka jeli kɛ gileki don i delila ka gileki don a bɛ de nɔfɛ o tɛrɛngu kɔni ne bɛ taa nin fɛ sisan a bɛ k'i ɲini koyi c'est à dire k'a se gulugu dɔ yɛrɛ ma quoi parce que a bɛ ka nin ko a bɛ ka nin ko fari fa kojugu Allah ko tout terrain Allah sali Allah ko ala ka hɛrɛ ka ye ayi an tɛ taa dɛ taa bani a bɛ e de ka ko dɔ don taa voilà parce que kɛ n'a n'a ɲɔgɔn ye cɛ farin cɛw la cɛ Allah ko cɛkisɛ ne ɲinɛna n ka dimi kɔ e b'i ta de dɔn ko ni basani kuma tɛ a tɛ dɛngɛ da wala o tɛ dɛngɛ dɛ wala i ye tiɲɛ fɔ i ye mun fɔ tiɲɛ don koyi n'a fɔ ne yɛrɛ tun ma taa lajɛ ne tun b'a fɔ n'i bɛ ka ne ɲɛngoya yɔrɔ
Ema tout est fana da kani paki ki chaka ibe muso soro ni jine ide laga ni jine aro le fly jine tu iban ni me kaba ko mun da ki farko ni janga e ka tu iban ali fanga mi si fanga ibara tsara jine ke tu iban na ataka yele na sanfe wato aw boko kala sanfe amaga dumare ne ba urudi to ga awe ga urudi ke jine muso muso bene ko utaka funi ana ce kan ke utanu fa sa ga bene muso gani ni bu kono e joben e ka fa ko to ba gani ni re do bora pera ni mate e fana do ko parce que fana mo ko de nya era togo nana bosa nana bosa mana ko chukuli ha ne mana yala yoro nga che mo de ba fone ke fana ke be kan ni no boni fana ko be ke ni bosa mana ko to nya ga chukuli kuma bani isa ka kuma wala may buwodi eta na ne tuteredi ni wo bo nga ja mai abeda fale wena kuma bani che mai fo boni kan ata fe dola atale bem abe san fe de wa wala duguma de wa wala yoro ni din mo ba ni flaga ka ben ko cha ne ra kan ata mi so era mo na isi go era tina temene ana elu fajmene wala de dugumo ga yama ho nugu iga che amayere no kora tutere era go lere kamara gona kali de tutere ibjo sa me kore fe makala de kore jine ma tunnaye ne resrani no parce que ne ma da na ma juga ka temanta no kolige ja kole dugubla nyame ka wo green do doro ko ko koli nu bondo temena woron la de ja Cleveland na tunne ro ataka ye ay dugubla o tere jugala na be ko me an ata ni limane ka to ya no donc on ta jugala déjà boy si woro comme ne regera ku vola ne retaro ka bogo do bon andu tout très blaga tay baro ka ko do ya jam bulum ngo ka kumba ci nyamato la ko subhanallah ay josa ay peut-être abson ayo ma ay ko jugu kere no déjà o chene parce que ne ra baro ay me na fa ko Cleveland na fa manare écoute chena na fa bon tout le monde vle ni nga che na dun kla la fe na chene ne srani do amna na an ruta fa ngola de an dun ni jina buranyo na sasa an bo kile ye che allu wale tout terrain ra fa kai ok en ala chen dum na ko kembla ta jina no fe asa ni bla ta jina no fe to obsaka ke no wulu tara fa jumene ala dora mena wolo ko na bi wallahi ni ta tun na ta nyefana la ga de na be atoy musugo mbala akasa bi shiga ba nyono te muso ba deli ale kamana ko adam na nyono na ko tire ko nyono ko tutere kali tutere bon déjà ga ko era ne kamana gwa atoy no ni papa amasa aka ko do ngate akara to wodi tutere amu de ngana jume ay jume kila ala mi nga cheka fe kapta fo nga cheka kapta fe fo ija jina muso do jina muso ko muso aba do sa aba sa kala ma ja to godi ay jina muso ga e black jina muso ko no fo sa ba sa mana fo to ko ne tega baga ma kala dabla sa mana fo ba sa de to ma kala dabla sa ja ay sabali sa amo de fo eya ama fo ne kon tara ka te to afa ne baleta fla tunna nena katunu katunu
jinɛ fana bɛ jarabi hadamaden la ne ta woni ayi tutere e mɔr an dannen de e la e kɔgɔlen ba e bɛ siran jinɛ cogo di cɔ jinɛ ni maa ti filan ye koyi bon sisan donc e fagara mun fɔ sisan anw de ye e su ka kɛ jinɛ anw ye ne su kɛ donc e bɛna mun kɛ sisan saga bɛna mun kɛ yɛrɛ sisan kamana gɔnna nin sigida dɔ nin fana bɛ se ka kɛ o min jinɛ i ti ka nkalon tigɛ dabila i ti nkalon tigɛ dabila kabini an denmisɛnnin ma i bɛ to nin nkalon tigɛ bɔ jinɛ don jinɛ don e bolila n bolila kɛ n'a woloma cogo kɔni nka nin kɔni nin kelenin nin ye jinɛ yɛrɛ jinɛ don n ka nin ye jinɛ nin kelenin i jɔnna yan kɔlɔsi bɔ ka wurudi dɔ a y'a feere bɛ cogo min na kɔni a y'a jija a k'a ɲɛnabɔ dɛ ayi an ma ɲɛnabɔ mun fɔra an y'o de fɔ e mun fɔra an y'o de fɔ e yɛrɛ ka jateminɛ a don yɛrɛ bɔra ni dugu mɛ dugu ni hali de nana de ko cɛ an b'o jara bolo kun bɛ ne ɲini ka ne fa ne b'a funu a ne kɔni y'a kala sɔgɔsɔgɔ diga n bɛ ka kule mɔgɔ bɛ ka fɔ cɛ karisa o fana wulila n t'a dɔn n bɛna yɛrɛ kan n bɛna ka cogo min non a ka jugu vraiment a ka jugu ala solution b'a la ala ka ko nɔgɔya solution b'a la i y'a faamu fune k'a sɔrɔ k'a bugɔ cogo de la ayi ko cogo foyi t'a la a ye mun kɔni kɛ ne na kɔni ka jinɛ kɔni kɛ tutere ayi ne kɔni m'a sɔrɔ k'a bugɔ dɔrɔn an ka cɛ ne ka tuterɛya kalo ye o kɔni ye kuma wɛrɛ ye ko cogo foyi t'o la ayi non se ka kɛ walekum salam Cale ça va mun ne bɛ yen kan jumɛn bɛ yen a b'o de a bɛ cogo di cɛ ni fama sa cɛ k'i tulu ta a bɛ cogo di cɛ n'i ka ko tɛ non a ye Bamakɔ ye cɛ Cale ninnu mun kɛ ne na walahi n'a kɛra e ɲɛna n'a kɛra e ɲɛna a to sɔrɔ k'u bɔ bɛɛ saga an ka nin to yen sa di kabako yan n nana sɔrɔ mankan na sisan o kɔrɔ de ne bɔra Bamakɔ ka na an ye Bamakɔ an tɛ mankan fɛ mankan ma da anw ye o kuma mun de bɛ yen bayi a ɲɛ saga fɔ den dɔ de bɛ yan den de ko k'a b'e fɛ n m'a faamu bon an de b'o yɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ k'a fɔ ko k'u man ka d'i ma ko parce que k'e ye Bamakɔka ye quoi tiɲɛ ko Bamakɔka tɛ se ka bɔ Bamakɔ k'i bɛna olu ka mɔgɔtigi tɛ yan k'o tɛ se ka kɛ non mais ninnu ye ɲɛgo ye an dun bɛ kɛlɛ de la non dini tɔgɔ den tɔgɔ ko Nana Nana non i ye den ye i yɛrɛ bɛ sɔn ka da la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye muso yɛrɛ yɛrɛ de ye donc a bɛ kɛlɛ la o dɔrɔn de la an bɛ kɛlɛ dɔ dɔrɔn non ko saga den de ma quoi c'est pas vrai cɛ mais nin ye mun ɲɛgoya ye mɔgɔ kuma ne ka hɛrɛ ma ne kɔni ne ma se ka foyi faamu ka ko la i m'a ye ne ko denni yɛrɛ a bɛ sɔrɔ min dɛ Cale ni munumuna dugu kɔnɔ dɔrɔn a bɛ sɔrɔ yen dugu kɔnɔ e kɔni e yɛrɛ bɛ cogo min na kɔni denni yɛrɛ ko cogo min na n ka cɛ ko cɛ jama de ka d'ale ye a y'o to yen pewu mais ka ne nin fɔ e y'o to yen pewu e ka munumunu bɛɛ ni munumuna dugu kɔnɔ non ne yɛrɛ déjà i b'a ye o ne t'a dɔn a kɛlɛ kun ye nin ye quoi sinon k'an to Bamakɔ n'an bɛ Bamakɔ e muso ta 3 2 4 ne ma fɛn ta don dɔ o ye 20 o to yen pewu du dɔ su a zone dɔ ye koyi non e t'a kalan non a bɛ kɔfɛ o walayi nka ɲɔgɔn ninnu de bannen don k'a den de ma quoi non o ma ɲi ne kɔni min dɔn a ye mankan dabila dɔrɔn c'est très simple i y'a faamu voilà n ka cɛ a ye na kɛlɛ banna awɔ ok Ahmed a bɛ fɔ ka bɛn kɛ iya ninnu fana filɛ i m'a faamu b'a ɲami dɔrɔn k'a di ko fɔ n'a cogoya ko n'a cogoya mankan kɔni ne yɛrɛ kɔni bolo mankan nafa foyi t'a la nafa foyi de t'a la i b'a fɔ non a yɛrɛ kɛ duguba kɔnɔ mɔgɔ ye dɔɔnin a ye Bamakɔ a ka faamuyali ka teli anw tɛ foyi dɔn o la quoi tiɲɛ yɛrɛ la maa mun mɛnna duguba kɔnɔ ani maa min bɛ burusi kɔnɔ kelen tɛ o cɛ ka jan toujours mankan burusi kɔnɔ a ye mankan dabila a y'a dabila tiɲɛna denmisɛnnin i ka kuma ye denmisɛnnin juguba ninnu an tɛmɛn'o kan wa an si b'a kɔrɔbaya ka taa fɛ i y'a ye a ma ɲi sɛbɛko tɛ quoi a y'a faamu wa ne kɔni bolo a ye bɛn o de ka ɲi kɛlɛ t'o dilan quoi a y'a faamu Cale a y'a faamu voilà ok fo ba tɛ dɔn ɲɔgɔn bolo voilà i ka teliya ok problème t'a la fɔ bɛɛ kɛra an m'o la an ma kɛ den ye quoi a bɛnna mun an tulo bɛ mun k'a la ka bɛn mun kan wa ma bɛ n y'a fɔ n y'a fɔ kɔri ma ta si fɛ ne kɔni y'a fɔ ko dimi b'ale fɛ
Ay bo tiba ay mun dane ka atabi juga ale na ko kura ta ka bo ne atu aw falmo ko bege ha aw falmo bege atu bela ata boy mara bo jino nyeto la duwe ma bilemani te ka woro eta do ga jo o duma ja o duma je nya solodi ka solo ayro ko bulu ko no nga chakale nyona sati bo nyambe ka tu abuna ka boko daga na sira nyefe abuna do ko ato tkere nyina ya kuma na kare to na ko no na ke ai wa ontere ede ashuga ta an fuita na kira ka sala be ana de do kana fore na nyamira ne de ba foko ka da nya shi ne ma fo checkse an asi bo ma si ne wa wuri to ma dafa ne to dafa ha am si gite wala ni lagi cemane ni pamana boy niku ni mole to wa ni bin lagi no ni mole oi sigi kamera de ubin ya wasa no ni adini chagra como boy finya bi mo fuli fantasy blagi ka non, n'est rien fait, ça fait 10 ans. Fallait vivre là. Non, comment vous il a marre. Wa cher d'abord de pêcher. Wa d'abord il reste ça il ni mourant. Mais du bagage à la tigre là la coupe tout quoi. Village quand mais village est un petit. Bien comment vous c'est non na anti ni Lele, no kabakudu. Iya kabakudu. Nere ni flagi se. Chame na koi no, ne ma mana flagi la ne kuntunna. Ka dun kwani uti fuera bongo uta malo nana mona anga dungo uti ni sene juga do uta fuera normalement re bongo dun kan ga bob mo kana bi kanu blano ka sene uka do ka foko minde malo ka ba ko fen ko no ni village na non c'est très important la bien ni village na ashwara ni ma la nere ni malo yili che amena koi ka ba ko do abang aku, oi bukan cium oi. Abang oi kau oi. Ni kau kau. Siapa kere? Malu le. Ni kau siapa kita giat kau kono? Lagi, dimsum lagi. Ni citi ya bungo. Ibi sah lama bungo itu ni si na. Sakadi si mesu. Ati buat kita giat orang. Boiti furu ye, jangan kau dimsum ye. No village kari. Ni kau kau. No kan ne bi duwari kala ka Senegal kene Allah isku bi dinu wandi nana era gitu wera di lugu mata yana ini nana ya ni itu bara forani yana ko ibine fe ya boni ambara bomoko yene to me ko ibine fe ya akachangwa bone bo akane nere bomoko kadi ba kala ma ne bo ka mena me ne bi fe an ke ngombolo ka ya fama ne bi ta ta bomoko itaji tande bi ne bo chanson saba be de ne bo bomoko ya ma chenere bo kuma be ta kuma mumbe no ni mo ko kuma bi mo ko fare wala bu ko ngi mo ko la mais c'est ça ba kana ma akadini ika sonni na ko itani bu bi ge fembe ya fama bi ge fembe ko ni ra ko wulu oi ba mi don tanya
a bla a ta bla compte la quoi voilà n'entra bon ma sore faut pas te oge voilà donc nya fa oge do yene fa hein kuma yona fa ma ne ko kuma voya manda kuma mune bila atara mi kuma ne usuguri la bien bien no sage ke duro kana jorba fene ni genjo kan bege la i no sage no wow ipla no pa tu tra bone ngenna akwa menere da sa yo ba fa bawla na kwana ko muso beta kai na muso go suma chawo logo tu tra son ngenna ni haso ni parada tu tra ga fa ga do kundu no man chalo gani jina ku bada chalega na furi yo bombo kai wallahi nga chaya kuna biga fana kai gon ba ko falma ko beng ina sik ay woni ni ko beda ina sik amana ko wadani nga tu tra jo sa ajo ta ba ka fa ya ajo no juni ayo ne asoro